projet min bɛ wele pakam ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛfɛnw mangoro ko ani siraw dilanni ma ka kɛɲɛ ni sɛnɛfɛnw ni mangoro bɔko ɲuman ye ka sugu la sɔrɔ nɔgɔya wala la walasa sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ ka yiriwa k'a bɛ sikaso région jama ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnniya la kafuze la commune jɔmatɛnɛ kaboyi la kapala fɛngolo ace ani sikaso commune urbaine pakam bɛ aw hakilila jigin ka fɔ ale ye sirakilan bara minnu daminɛ ni commune fɔle nun ko nununa, awfe, o sirabilabaara ninnu bɛ senna halisa o de hukumu kɔnɔ nin samiyɛ waati ninnu na projek pakan b'a ɲini aw fɛ aw k'aw janto tagabolo damadɔw la aw yɛrɛ ka lakana ka ma o tagabolo ninnu ye inafɔ ka jateminɛli kɛ taamasiyɛnw la minnu bɛ tɛmɛyɔrɔw jira mɔgɔ ka kan ka bɔ minnu fɛ a bɛ fɔ taamasiyɛn minnu ma nazarakan na pano de sinyalizasɔn ni kɔw walima dingbaw fara ji la kɔrɔtɔ si kana aw bila ka fɔ aw bɛ olu falen tigɛ m� aw minw boli ye bolifɛntigiw ye i kɛra sugujɔla walima forotagala ye aw ye taa doni dɔɔni k'aw hakili to aw yɛrɛ la sabula damatɛmɛ boli beseka se ka na ni kasara ye niyɔrɔ fɔlen nunu na sira dilannan minw bɛ baara la niyɔrɔ nunu na ni o ye antreprisiw ye a bɛ ɲini aw fɛ a ka olu ka kunnafoniw labato walasa k'aw kisi kasara ma projɛ pakamu koɔridinatrici madamu idara fataba ko a dalen bɛ aw belajɛlen ka faamuyaliko ɲuman na ka kɛɲɛni ni laselin ye ni mɔgɔ min bɛ kunnafoni wɛrɛ kɔ i bɛ se ka projet pakamu. lasɔrɔ nɛgɛjurusira damadɔw la biwɔlɔ ni wɔrɔ bisaba ni kelen biwɔlɔ ni saba bisaba ani seegin biwɔlɔ Bi ni duuru mugan ni naani fuwu wɔrɔ mugan ani fila walima biwɔlɔ ni wɔrɔ mugan ni kelen mugan ni wolowula biduuru ani kɔnɔntɔn. projet min bɛ wele pakamu ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛfɛnw mangoroko ani siraw dilanni ma ka kɛɲɛ ni sɛnɛfɛ wala sa senakelauka soroka yiriwa ka be sika region jama'ala doniyan karenkaren inyala kafujila komenu komin commune caboolture Kapala. fengolo a sị